Audience Jani filɛlibagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maa minnu bɛ ka an lajɛ nin waati na an ka bɔlɔlɔ sira kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman Ala k'a di alisilamɛden bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu de kɛ an mago bɛ basigi min na jamana kɔnɔna na Ala ka na ni basigi ye an ka jamana kɔnɔna na. Bi an bɛna kuma fɛn damadɔni kan n'o ye an ka furu ye n'an b'a fɔ a ma ko Jani ka musoya gindo. Jani ka musoya gindo tɛ dɔwɛrɛ ye an baselen don furu de kan. Furu nafa ye jumɛn ye? Furu kɔlɔlɔ ye jumɛn ye? Furu yɛrɛ kan ka kɛ cogo jumɛn? An bɛna kuma o de kan bi Jani plateau sanfɛ. Bi n ka invité fila bɛ n bolo kɔrɔna yan nɔ. Moribo ale tɛ mɔgɔ dogolen ye n'an b'a fɔ a ma ko Finɛ Modibo Kamara ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna yan nɔ. Ka na se tanti Awa Sangare ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na yan nɔ. N bɛna tila ka kuma di u ma u bɛ walawalali kɛ maaw ye an ka furu tagako ɲuman kan. Bi an bɛna kuma an ka sɔrɔ so an bɛ kuma o kan bi. Bi an bɛ kuma an ka kɔnɔboli an bɛ kuma o fana kan yan bi. Bi an bɛ kuma kɔɲɔso fana an bɛna tila ka kuma o kan. Kɔɲɔso nafa ye jumɛn ye? Kɔnɔboli nafa ye jumɛn ye? Sɔrɔso fana ye jumɛn ye? An bɛ tila k'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye u bɛ faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Aw denmuso ani aw dɔgɔmuso mankan de don. Mayini Dukure, tanti Awa ani sɔgɔma. An baden alisilamɛw bɛɛ ni sɔgɔma. An sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la. Ni y'aw ni Maramu Tangara Awa Sangare aw n'o de bɛ baro la. N'Ala sɔnna bi baro aw bɛna faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ. Mayini ye Maramu Tangara Awa Sangare ɲininka furu cogoya min na. Nafa bɛ furu la dɛ. Furu dabɔra bonya ani karama. Kosɛbɛ. Adamaden dɔw bɛ hali bonya t'u kan n'u donna furu kɔnɔ Ala bɛ bonya da u kan. Siga t'o la. Kosɛbɛ. Bon i yɛrɛ sɔrɔla furu de la i bɛ Ala ɲini i yɛrɛ ka don furu la. Siga t'o la. Furu ye fɛn barikamaba ye dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ fɛ i ka don da la i bɛ fɛ i ka banba furu minɛ barika la. Kosɛbɛ. N'Ala y'i da k'i tɛ don da la n'i donna furu i bɛ furu jaw fa bɛ tila i la. Kosɛbɛ. Furu ye fɛn barikama ye dɛ. Siga t'o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen n b'a fɔ Mayini ɲɛna hali a yɛrɛ min filɛ ne yɛrɛ min filɛ an bɛɛ k'an ba b'an ka furu la. Kosɛbɛ. Tulonkɛ ko ye dɛ. Siga t'o la. Mɔgɔ den b'i filɛ de ne masa bɛ taa ne masa bɛ taa. Awɔ. Ni den ye masa sɔrɔ mɔgɔ lankolon sira kan a t'i bonya koyi. Kosɛbɛ. N'a y'i sɔrɔ furu sira kan a y'i sɔrɔ bonya sira kan n'a yɛrɛ donna furu la a b'a minɛ ka ɲa. Siga t'o kuma in na. Bi n'a biya don n'o tɛ ni don dɔw don ko den musomannin bɛ minɛ a ba de la. Kosɛbɛ. Hali ni bɛ furu kɛ karisa bɛ seli o kun tɛ fɔ fɛn bɛ karisa bolo o kun tɛ fɔ a ba bɛ cogo di ba dɔrɔn de kun bɛ fɔ. Kosɛbɛ. O tuma na an ka furu minɛ ni barika ye. Siga t'o la. Furu ye fɛn ba de ye dɛ. Ni den musomannin donna furu la i bɛ diya i fa ye i bɛ diya i ba ye i bɛ diya diɲɛ bɛɛ ye i bɛ diya kabila yɛrɛ ye i bɛ diya Ala yɛrɛ ye. O tuma na mɔgɔ kana furu ko ka kulonkɛ fɛ. Kosɛbɛ. Furu barika b'a la dɛ. Siga t'o la. An kana fɔ k'an bɛ barika bɔ furu la. O ye tiɲɛ ye. Barika bɛ furu la. Kosɛbɛ. Mayini furu bonya n'a karama filɛ k'o de f'i ɲɛna. Kosɛbɛ tante Awa. Faamuyali sɔrɔla o la furu tɛ dɔwɛrɛ ye furu ye sutura de ye furu ye bonya de fana ye an kan ka furu minɛ an bolo fila la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an b'a anw baw de lajɛ ko kami b'a a ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ siga t'o o kuma la tonton Modibo Kamara ani sɔgɔma nse tonton Modibo i n'a fɔ n y'a fɔ an filɛli jama ye cogoya min na n'i tɛ maa dogolen ye Jani plateau sanfɛ e bɛ se ka mun de fɔ an ka furu ko kan yanni an ka don bakurubaw la. N'Ala sɔnna bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman jira an na. Amina yarabi. Ala k'o kɛ kira kanu kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Sɔli. N'i ko furu i ko mɔgɔya jujɔn. Kosɛbɛ. N'i ko furu i ko sanuya parce que ni furu yɛrɛ furu ye fɛnba de. Siga t'o la. Parce que ni hali denmisɛnnin fitinin n'a fɔra ko i furulen don dɔrɔn bonya yɛrɛ bɛ da i kan. Kosɛbɛ. Wa hali kamalennin fɛnɛ n'a fɔra ko muso b'i bolo k'i ye musotigi de i ni muso tɛ min bolo aw tɛ kelen. Siga t'o kuma in na. O ye Ala yɛrɛ de furu bonya ka karama ka mɔgɔya jujɔn ko ye wa mɔgɔya yɛrɛ ɲuman fɛnɛ pour que adamaden yɛrɛ ka tanundiya hali ɲamakala kunda k'a sɔrɔ i ye furu den ye. Kosɛbɛ. Furu kɔni an bɛ dɔ de fɔ
a ɲumanya a n'a barika la. Tiɲɛ don. Maa o maa ni i sɔrɔla furu kɔnɔ i tanu ka di wa i kunna yɛrɛlen de bɛ ka tɔgɔma. Kosɛbɛ. I kunna wololen de bɛ ka tɔgɔma. Kosɛbɛ. Donc furu ye fɛnba de ye. An kana an tulonkɛ furu la. Kosɛbɛ. I n'a fɔ an bangebagaw m'u tulonkɛ la cogo min an ka mɔgɔkɔrɔbaw an bɔra minnu la lawale la olu m'u tulonkɛ la cogo min. N'an fɛnɛ y'a minɛ ten walayi olu tɔgɔ ɲuman b'olu kan o de fɛnɛ bɛ fɔ anw ma an denw n'an mɔdenw fɛ. Kosɛbɛ siga t'o la. O de sira sɔrɔ u ɲɛ wa o fɛnɛ bɛ continuer o de kan. Kosɛbɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Funɛ Modibo Kamara furu ye bonya fɛn ye tiɲɛ don a ma ban o kuma in ma ko an filɛli jama k'u ka u sɔgɔlen to a la toujours an bɛna an da don fɛn na fɛn min ne maa caman bɛ yen nɔ n'u kamana gannen don n'u kamana fana fililen don kosɛbɛ i y'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ u tɛ se ka kuma an ka maɲamaga ko u tɛ se ka kuma a la kosɛbɛ et puis fana kuma caman bɛ yen nɔ u t'a a ɲɛ dɔn mais n bɛna se tanti Awa ma ale bɛ se ka a da don nin yɔrɔ in na kosɛbɛ a bɛ walawalali kɛ maaw i y'a mɛn ko furu i b'a sɔrɔ maa de bɛ yen nɔ maa mun b'i bila i ɲɛma u yɛrɛ ɲumana k'a fɔ ko maa ɲabaga n'o y'an ka maɲamagaw ye ne ko an ka maɲamagaw caman bɛ yen nɔ u bɛ taa retard la furuso yɔrɔ la ne ko a bɛ na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye maɲamaga yɛrɛ ma fɔlɔ yanni an k'an da don ko tɔw la. Maɲamaga ka bɔ a siso kɔnɔ retard la ka taa kɔɲɔmuso lasigi. Kosɛbɛ. Degun fɔlɔ bɛ maɲamaga yɛrɛ de kan. Siga t'o la. I bɛ bɔ i siso kɔnɔ i bɛ don den somɔgɔw ka yɔrɔ min u b'a f'i ma k'olu t'a ka ɲi. Ayiwa. Depuis o yɔrɔ la e ye kunnasiri sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. I ka fɛnw b'i kun i labɛnnen jɔlen bɛ u b'a f'i ye k'olu ta ma bɔ. U y'i labila ka maa wɛrɛ ta. O y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ nana sigi fo o taara. Kosɛbɛ. E nalen retard la o foyi tɛ se kɔɲɔmuso ma o tɛ se a ba ma. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye. O de kosɔn ne yɛrɛ Awa ko min sigilen filɛ n'i ko ne ma an ka bɔ a y'a fɔ ko ne sera ka ban. Ayiwa o de ka ɲi. Ne tɛ retard fɛ retard ma ɲi. I bɔra k'a prévu dɔ yira an na sisan nɔ depuis 9h i sigilen bɛ yan nin nɔ. Wa hali ne ne ye san 10 kɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ laban ta. Kosɛbɛ siga t'o la. Retard mɛn. Kosɛbɛ tana ka t'o la. Amina yarabi amina Funɛ Modibo i bɛ se ka mun de da nin kan retard ko an ka i mana diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i k'a minɛ ni sɛbɛ ye bari n'i y'a ye i taara retard la a bɛ komi a t'i sɛbɛ de ma e kulonkɛkɛla don kosɛbɛ e bɛ se ka mun fara Tani Awa ka kuma kan. Awɔ a bɛ ka min fɔ nin sababa de don. Kosɛbɛ. Parce que yɔrɔ n'i ko ko retard o bɛ i n'a fɔ tubabukan de don. Tubabukan de don. Kuma kɔrɔ yɛrɛ ye min ye n'i kan di ko min na ni e ko hɔrɔnya la ko n bɛna maɲini e kunbɛ yan 10h. Kosɛbɛ. Donc normalement mana na retard la cogo cogo kan ka kɛ 10h moins 5 ye. Tiɲɛ don. Bon sinon ni ye 10h tɛmɛnen dɔɔnin walima 11h kana a bɛ i n'a fɔ n ye layidu min d'i ma m'o de dafa. Tiɲɛ don. Bon layidu dafabaliya o cɛ man ɲi. Kosɛbɛ. Kuma dɔnnaw yɛrɛ bɛ fɛnba fɔ a la f'a kuma bɛ avancer yɛrɛ mais an tɛna se yen. Kosɛbɛ. Hɔrɔnya la o mɔgɔya yɛrɛ ɲuman kɔnɔ layidu i kan k'a mafari. Kosɛbɛ siga t'o la. Awɔ mɔgɔya ɲuman kɔnɔ parce que a bɛ fɔ ko hɔrɔnya fɛn o fɛn a kɛcogo ɲuman o de bɛ don hɔrɔnya kɔnɔ. Siga t'o kuma in na. A kɛcogo juguman o bɛ don fɛn wɛrɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. Hɔrɔnya sira o ye. Siga t'o la. Donc layidu dafa hɔrɔnya don silamɛya don kosɛbɛ laadiriya don. Siga tɛ nin kuma in na. Maa yɛrɛ ni pour que i ka kɛ maa ɲuman ye fo layidu de ka k'i la. Tiɲɛ don. Dɔw yɛrɛ siga t'o la. Awɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ ko layidu dafabali tɛ silamɛ. Ayiwa. Wa effectivement silamɛ fana tɛ. N'i ko k'i bɛ kuma avancer yɛrɛ a b'i bɔ silamɛya kɔnɔ. Ayiwa parce que a bɛ na ni jigilatigɛ dɔw ye maa kan. Voilà n kɔni bɛ min fɔ an bɛɛ de ka kan k'an jija ka kɛ layidu dafala ye. Ka layidu timɛ. Merci. Kosɛbɛ. Layidu dafa a bɛ don hali furuɲɔgɔnya kɔnɔ. Kosɛbɛ. Kanuɲɔgɔnya kɔnɔ. Siga t'a la. Parce que e b'i da ko kan parce que normalement o de ye fadenya ye. Siga tɛ nin kuma in na. Hɔrɔn yɛrɛ k'a fɔ i ye nin fɔ bon n'a bɛ bali fo k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ b'a dɔn i se tɛ mais ka tila k'a bali manamana ko la tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ i kan k'i yɛrɛ jate minɛ ka i yɛrɛ jalaki. Kosɛbɛ siga tɛ nin kuma in na Tɔnɔ Modibo i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na faamuyali sɔrɔla la c'est à dire que i b'a dɔn layidu ye fɛn dɔ ye n'i taara ka retard la
e kan nga baara min kɛ e taara sɔrɔ ko maa wɛrɛ yo o baara kɛ i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ ɲugu i yɛrɛ la fɔlɔ i b'a dɔn retard ye fɛn dɔ ye kɔlɔlɔba de bɛ retard la hali n'an y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ hali an bɛna taga société mun na k'an bɛ taa baara ɲini na n'e taara retard la o b'e bila e tɛ taa o baarada la tuguni donc ko maaw ka faamuya o hakili la mayamagaya don mayamagaya tɛ i kan ka taa i ka heure kofɔlen na i bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔna na i tɛ mɔgɔ déranger wa mɔgɔ fana t'i déranger faamuyali sɔrɔla nin yɔrɔ in na kosɛbɛ Tanawa n bɛ munumunu tuguni ka se e ma Tanawa ne ko ɲani furu yɛrɛ don cɛ ɲani mariage yɛrɛ don cɛ an y'a ye k'a fɔ ko u bɛ sigili kɛ ne ko sigili yɛrɛ ye jumɛn de ye dɛ n'u bɛ kɔɲɔmuso minɛ k'a sigi sigili i da sera kumaba de ma ni sigili ma nɔgɔ dɛ ni den musomanin b'i bolo n'a ladamulen tɛ a maralen tɛ a bɛ so bɛɛ kɔnɔ ni den sigicogo ɲana a b'o bila d'accord donc sigili ye o de ye ni den ba sigilen tɛ ni den bɛ n'a fɔ bajanbila an b'a fɔ ten a b'a ɲa wa n'i ta ɲalen yɛrɛ don a bɛ belebeleba fara den ka ɲa kan ayiwa ko an lamɛnbagaw ka Tanawa lamɛn nin yɔrɔ in na a bɛ walawalali caman kɛ sigili yɔrɔ la kosɛbɛ a b'i bila bonya kɔnɔ a b'i bila karama kɔnɔ ni den yɛrɛ lasigira don o don den woloba yɛrɛ bɛ fili den ma ayiwa cogo di a bɛ fili a ma cogo depuis jumɛn a bɛ lasigi yɔrɔ min na mayanbaga bɛ na yɔrɔ min na a b'a ɲininka dakuruɲɛ kelen fɔlɔ kosɛbɛ a b'a fɔ karisa ne ko i bɛ se jɛnɛba koli la ayiwa o y'a nafa yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye kosɛbɛ n'i ko mayanbaga ma n bɛ se o la ye mayanbaga kɛnɛya a b'a fɔ n'a bɛ don ɲɛgɛn na i b'a k'a ɲana n'a ɲana a b'a fɔ a ɲana n'a ma ɲa a b'a la ten kosɛbɛ aw bɛ bɔ aw bɛ na n'a nana a bɛna den woloba wele a b'a fɔ dɔ ma ko jalatigi a b'o fana wele kosɛbɛ a b'aw lasigi a bɛ den ka finiw don a la ka den ka samara don a la k'a ka kunnabiri biri a la k'a ka fɛn bɛɛ kɛ k'a lasigi den ba n'a woloba yɛrɛ ɲana ni lasigili banna den woloba yɛrɛ b'i jɔ a b'a den lajɛ jalatigi b'i jɔ a b'a lajɛ k'a ta o la ka taa bila a kun kodon na den bɛ yɛlɛma a ba ɲana donc den n'an y'a faamuya den ni sawura wɛrɛ de bɛ na ani nɔrɔ wɛrɛ de bɛ na tuguni mun ni kɔrɔlen tɛ kelen i bɛ dawula dɔ y'i den na don haramuna de k'a la ɲabu n yɛrɛ bɛ se ka témoignage min kɛ o la n yɛrɛ delilen bɛ ka maa ye maa min n'a sigira n ye nɔrɔ dɔ y'a la ne kulela n ko n ko nin ye mun nɔrɔ suguya e la ne tuma i tɛ bɔ de wa ou bien i bɛ ka mun tulu mun ko ayi k'o si tɛ n'an y'a faamuya n'i ka sigili yɛrɛ ɲana walahi a bɛ kɛ komi i bɛ ka tulu dun ni sigili ɲana sigilikɛlaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ ni sigili ɲana n'a ɲana muso bɛ fila woloden ma o t'a da ye donc sigili tɛ kɛ ni n y'a faamuya sisan Tanawa sigili tɛ kɛ gansan den b'a f'i yɔrɔ min k'ale bɛ se jɛnɛba koli la a bɛ t'i ko k'i jɛ a b'o ko a bɛ na kosɛbɛ n'a nana o y'a sɔrɔ i ye kunkolo in digi k'a kɛ jubatɔ kun awɔ i b'a digi k'a ko ye ne yɛrɛ kɔni kelen kelen ne bɛ n ka kɔɲɔmuso kun digi ni babi min dalen filɛ ne b'o de don n ka turu kɔrɔ ta awɔ turu kɔrɔ ka babi don kun kɔrɔ ka babi don bolo ɲɛ kɔrɔ k'a turu n'a ye o ye jumɛn ye o kɔrɔ ye jumɛn ye o bɛ muso di a cɛ ye d'accord hali ni muso n'a cɛ dalen don so kɔnɔ sisan wɔsiji mana jigin kunkolo kɔrɔ o suma a bɛ se babi ma babi kasa bɛ wuli a bɛ dawulaba de di muso Tanawa nin kuma in tiɲɛ yɛrɛ la Tanawa nafaba bɛ nin kuma in na n'i bɛ denmatulu kɛ kɔɲɔmuso kun na i bɛ babi de don a jukɔrɔ i bɛ babi de don ne yɛrɛ kɔni ma de k'a ye mɔgɔ ta yɛrɛ jukɔrɔ kosɛbɛ e b'a kɛ ne b'a don a jukɔrɔ k'a digi hali cɛ yɛrɛ tɛ hali mɔgɔ yɛrɛ sigira den kɛrɛfɛ hali ka taa kɔrɔ kɔɲɔso la ka baro kɛ na i sigira a kɔrɔ dɔrɔn babi kasa bɛ don o suma bɛ don i nun na kosɛbɛ Tanawa e bɛ se ka i n'a fɔ i bɔra ka min fɔ sisan nɔ u bɛ sabara kura u b'a don an ka kɔɲɔmusow sen na u bɛ gulokibani dɔw ta k'a kan tigɛ u b'a don kɔɲɔmusow kan na et puis fana i ye kunnabiri da sera kunnabiri ma ne bɛ fɛ i ka nin kelen-kelenna in bɛɛ i k'i da don a bɛɛ nafa de la k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na e ma ye ni kɔɲɔmuso kun bɛ ko ji lakari bali i bɛ filen de ta i bɛ taa n'a ye kɔlɔnda la i bɛ juru don kɔlɔn kɔnɔ wa juru tɛ ten o dɛ i b'a da ni min donna juru in kɔnɔ i b'a labɔ i b'a kɛ filen kɔnɔ kɔɲɔmuso kun ni kɔlɔn tɛ yen i bɛ taa filen sigi worobiɲɛ jukɔrɔ i bɛ worobiɲɛ dayɛlɛ i b'a kɛ filen kɔnɔ i bɛ filen ta ka na i bɛ n'a kun mais i taara ni son dɔ ye worobiɲɛ kɔrɔ ka taa ji k'o la ka n'o kɛ filen kɔnɔ o tɛ kunkolo ye
i taara ni mina wɛrɛ ka taa ji k'a kɔnɔ ka na kɛ filen sigilen kɔnɔ o tɛ kunkolo ye. c'est comme nin bɛɛ bɛ ka kɛ ɲani kɔɲɔ don yɛrɛ de cɛ ɲani mariage don yɛrɛ de cɛ ɲani tubabu ta don cɛ. a banna bɛɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn cɛ. bon o ye ji lakaribali o ye kunkolo kotɔ ye fɔlɔ mais lasigili don samara lakaribali fini lakaribali kunabiri lakaribali o ye min ye samara ma deli ka don fini min ma deli ka don kunabiri ma deli ka biri kosɛbɛ b'o saba de don tɛ kɛ fini kɔrɔ ye dɔw b'u den sigi ni den min kɔrɔ ye a sigili ma ɲa dɛ o dɔ kɔrɔ ye ko fini bɛna di maɲabaga ma o dɔw bɛ taa java dɔ yɛrɛ san ka na don den na i tɛ se hali k'a musɔrɔ siri den kun na o fana ka gɛlɛn parce que a bɛ ka di mɔgɔ ma o ye maɲabaga ye ayiwa bon ne ye fɛn ɲuman ta k'a di maɲabaga maɲabaga bɛ fɛn ɲuman de d'e ma a kɔni ka gɛlɛn bari e bɛ fɛ maa min k'e e den ladamu maa min ka sɛgɛrɛ di e den ma ka gundo dɔ da a ma gundo min b'a a servi donna nataw la ne y'o privé o tigi la i y'a dɔn k'a fɔ kɔni o tigi tɛna na se ka fɛn ɲuman kɔni ta k'a b'a di voilà den woloba yɛrɛ b'a dɔn k'ale ka maɲabagaya ma ɲa kosɛbɛ kɔɲɔmuso yɛrɛ b'a dɔn a ma ɲa maɲabaga yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a ma ɲa parce que den woloba de b'i bolo bɔ fɛn kɔrɔ maɲabaga b'a bolo bɔ a ta kɔrɔ kɔɲɔmuso bɛ ɲa o la mais ne woloba k'ale ta tɛ di maɲabaga fana ko n tɛ se ka n ta di fu la ayiwa kɔɲɔmuso bɛ lasigi o la cogo di a kɔni a ko kɔni a ma nɔgɔn dɛ a ko kuma kɔni ka ca dɛ a ka ca yɛrɛ yɛrɛ de n'o tɛ a don samara kɔrɔ tɛ don kɔɲɔmuso sen na fini kɔrɔ tɛ don a la kunabiri kɔrɔ tɛ biri hali ni woloba de la ka biri ko kelen kɛ kunabiri min na a tɛ biri bɛɛ kura bɛ taa san kunkoliji fana bɛ kɛ ten kunkoliji tɛ kɛ minɛn wɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ filen kɔnɔ i bɛ filen de jɔ kɔlɔnda la ou bien i bɛ taa filen jɔ worobinɛ jukɔrɔ mais n b'a ye dɔw bɛ tɛmɛ sigi kunkolo yɔrɔ ka filen sigi o kan ka taa son fa ka na kɛ filen kɔnɔ ka sɔrɔ ka kɔɲɔmuso ko a kun ma ko ayiwa ale n'an bɛɛ ka kaw la i bɛ baara o baara kɛ i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ Tana wa i y'a bilasira de a kun ma ko donc n'a kun ma ko sisan i n'a fɔ i da sera nin yɔrɔ min ma nin ka taa son fa worominɛ kɔrɔ ou bien ka taa fa kɔlɔn na donc ni den kun nana ko a la o b'a jira ko a ka kun ma ko donc est-ce que a bɛ kɔlɔlɔ lase den yɛrɛ ma a bɛ kɔlɔlɔ lase a ma n'i y'a mɛn a fɔra samara lakaribali fini lakaribali kunawiri lakaribali ji lakaribali fana kan ka den ko a bɛ ɲama de bɔ den nɔfɛ kosɛbɛ mais ni ji ɲuman ma kɛ ka den ko hali n'i bɛ kɔɲɔmuso kungo ji min na ka n'i bolo don a la fɔlɔ n'i ma kunkoli daminɛ a tiɲɛna o i b'a kɛ filen kɔnɔ i bɛ n'a sigi i bɛ sira ɲini i bɛ na kunkoli kɛ i bɛ musokɔrɔba kungo i bɛ sɔrɔ ka se i setɔ denni ma i bɛ galama dɔ de bɛ i b'o don ji la i b'o soli k'i tɛgɛ ka taa i b'a soli galama la n'i yɛrɛ de tɛgɛ jɛra tuma min na i bɛ se k'i bolo don a la kosɛbɛ kunkoli ji ko ma nɔgɔn dɛ Tana wa nin yɔrɔ in na il faut que maaw ka faamuyali sɔrɔ nin na kosɛbɛ i y'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen u bɛ don maɲamagaya la u t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn maɲamagaya bɛɛ bilalen don sisan nɔ ko wari ka ani fɛnni mun bɛ sɔrɔ a yɔrɔ la alors que i bɛ ka maa wɛrɛ ka vie de tiɲɛ i bɛ ka denmisɛnninw ka vie de don galama na ne y'a ye k'a fɔ an b'a fɔ ko maa ɲabaga i y'a dɔn a bɛ se ka fɛn dɔ de kɛ n'a tɛ se ka fɛn kɛ u t'a a wele donc n'i bɛ don diɲɛlatigɛ baara o baara la i b'a ɲɛɲini fɔlɔ k'a ɲɛdɔn n kan ka don cogo jumɛn i bɛ sɔrɔ ka don a ko la i n'a fɔ Tana wa bɛ ka a maɲamagaya in fɔ cogoya min na sigili in kuma fɔ cogoya min na an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ n'u b'u denw sigi vraiment e yɛrɛ bɛ i to nin i b'a fɔ e kuma na nin ko in bɛ ka kɛ tan to est ce que a kan ka kɛ tan e yɛrɛ min ye denmisɛnnin ye i b'i ka faamuyalita sɔrɔ a la i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogoya min na a ye fɛn caman fɔ ne tun t'o dɔn e bɛ se ka mun de fɔ an ka maɲamagaw ɲɛna Modibo Kamara i bɛ conseil mun d'u ma maa minnu tɛ fɛn ɲɛdɔn u ka gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ min b'a ɲɛdɔn tiɲɛ don kɛ ko o ko n'i b'a kɛ kosɛbɛ n'a daminɛ ma ɲɛ a laban tɛ ɲɛ siga t'o kuma in na parce que depuis an ma se bi ma i b'a dɔn barika ɲini de bɛ kow la tiɲɛ don ni mɔgɔ o mɔgɔ ni karamɔgɔ t'i la o kɔrɔ e m'o ko daminɛ yɛrɛ kosɛbɛ y'a ye kumalaw b'a fɔ ko n'i ko ko karamɔgɔ t'i la o kɔrɔ i yɛrɛ mansa bɛɛ dɔgɔya ayiwa bon ko fɛn o fɛn gundo de b'a la tiɲɛ don bon ni ko diya y'i don ko la i m'a ɲɛɲini e kɔni bɛ a la ten de wa i tɔgɔ de ko mɔgɔ mako sala tiɲɛ don siga tɛ nin kuma in na i bɛ ka mɔgɔ de mako sa parce que
nin ko ninnu ma daminɛ bi lawale kow de don tiɲɛ don ko ko fɛnɛ dun n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a dabɔra kun dɔ de kama kosɛbɛ ni bi tɛ yɛrɛ manden a fɔra ko fɛn o fɛn man ɲi i b'a sɔrɔ u y'a ko jate minɛ siɲɛ 1000 kosɛbɛ kaw bɛ arrivé a bɛ kɛ ten a bɛ arrivé a bɛ kɛ ten ni min ye siɲɛ 1000 sɔrɔ u b'o sɛbɛn k'a la o bila donc olu ye tanaw ye wa hali bi a b'o cogo la koyi ni ko i b'i ɲɛ cɛ ko dɔ kan ce sont des histoires tiɲɛ tɛ convénient b'i sɔrɔ siga tɛ nin kuma in na donc an ka kow ɲɛɲini ka kow di to u dɔnbagaw bolo kosɛbɛ i m'a ye kɔnɔ kasikan bɛnnen don kɔnɔ yɛrɛ la an ka musokɔrɔba in bɛ ka min fɔ sisan bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye nin mɛn i b'a dɔn ko sababa de bɛ ka f'i ye tiɲɛ don bon nin y'a kɛ cogo di parce que ale y'a ɲɛɲini de yanni bi ka se kosɛbɛ a y'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ fɛ a denw n'a mɔdenw u si kana don fili kɔnɔ bilen o de y'a ŋaniya ye siga t'a la nin kuma in kɔni maa caman ye faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ an bɛ ka a ɲɛfɔ cogoya min na ne bɛ na munumunu min na kuma dɔ fɔ i tɔnɔ Moribo ne ko sɔrɔso yɛrɛ ye jumɛn de bari an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ u ka furu bɛ yuba sɔrɔso in kama u ka furu bɛ sa sɔrɔso in yɛrɛ fana kama n bɛ fɛ i k'i da don sɔrɔso in kuma na i ka walawalali kɛ maaw ye bon tiɲɛ don sɔrɔso in kɔni ka muso sanuya de bamanan kuma de don tiɲɛ don kuma min don kuma dabirilen de don kun ye n'i y'a bɛ fɔ musow ma mandenw b'a fɔ ko denkɛ n'a facɛ ye san 3 denmuso n'a ba cɛ ye san 1 ye kosɛbɛ ni denmuso donna furu la i ni ba bɛɛ kɛra filan ye siga t'o kuma in na aw bɛɛ de bɛ wele sisan ko cɛlasigimuso i m'a ye ni denmuso min ye lagosi sɔrɔ e m'a sɔrɔ e représenté bon n'a fɔra k'i sɔrɔla so e sanuyara i ba sanuyara i kabila bɛɛ sanuyara kosɛbɛ bon ni a fɔra k'i ma sɔrɔ so a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ a kɔrɔ ye i tun bɛ tulonkɛ de la o muso dun kan ka labɛn k'a bila a furu cɛ de ɲɛ kosɛbɛ o kana ɲugu i la kabila kana ɲugu i la n'a fɔra kaban k'i sɔrɔla so i ka furu yɛrɛ kɔnɔ e yɛrɛ ni o nimisi wasa don a b'a permettre yɛrɛ i buranw b'i bonya kosɛbɛ somɔgɔw b'i kuma yɔrɔ tɛ sɔrɔ i la donc kuma min ŋɔni don sanuya kuma de don bon i komi ne ye cɛ ye musow ka kuma man tɛ ka avancer ka don yɔrɔ dɔ la kosɛbɛ mais kuma min ŋɔni don a bɛ muso sanuya de k'i bonya k'i karama ayiwa tɔnɔ Moribo i ye kuma dɔ fɔ i b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔso in a ma nɔgɔ mais an y'a ye an ka jateminɛw caman na an ka ɲininkaliw caman dɔw b'a fɔ cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ ko ka ari muso i bɛ hali k'i to i taama i bɛ ka taama k'i b'a ye ko i fɛn in bɛ tiɲɛ ka bɔ yen dɔw fana ko ka ari sigilen moto sanfɛ ou bien hali n'a sɔrɔ i bɛ nɛgɛso de kan ko a fɛn bɛ tiɲɛ ko maa caman tɛ ka faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔna na mais k'a fɔ fana k'a tigi bɛ ka kulonkɛ kɛ k'o tɛ kelen ye donc o yɔrɔ la e bɛ se ka mun conseil de di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu b'a fɔ diyagoya ko fɔ an k'a sɔrɔ ko karisa bɛ so alors que a tigi ma deli ka kulonkɛ kɛ mais ninnu filɛ nin da donna yɔrɔnin mun na o kɔlɔlɔw bɛ olu fana maa caman ka nin waati in na tiɲɛ don i ka nin kuma ye tiɲɛ ye i b'a dɔn furu yɛrɛ ye danaya de ye ni i bɛ muso yɛrɛ furu kosɛbɛ o b'a sɔrɔ i dar'a la o ye tiɲɛ ye bon ni furu fana tɔgɔ sutura bon n'i ye muso furu ninnu fɛn ninnu bɛɛ ye kuma hali ni nin kuma tɛmɛ n'i cɛ cɛ bon normalement a kan ka faamu parce que i furuɲɔgɔn i kan ka da o la bon ni o dun fana kɛra sema ko tɛ i man ka lagosi foyi sɔrɔ o la tiɲɛ don i m'a faamu parce que o ye kow n'u cogoya de sisan i b'a sɔrɔ musow bɛ moto boli u bɛ nɛgɛsow boli u bɛ don entraînementw na bon fasala baaraw don o bɛɛ bɛ se ka na ni fɛn minnu ye n'a dɔnna ka kun da o kan i ka jogojuguya tɛ ka ban en tout cas i ka lagosi yɔrɔ foyi t'o la kosɛbɛ siga tɛ nin na i ka lagosi yɔrɔ foyi t'o la kosɛbɛ bon olu komi communication ni communication bɛ kɛ cɛ ni muso cɛ sigi ka kuma kosɛbɛ merci
furu yɛrɛ la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a b'a to ɲɔgɔn faamuya bɛ na o ye tiɲɛ ye bon i y'o min fɔ sisan basi kɔni t'a la o tɛ basi foyi ye d'accord awɔ i ka jogojuguya ma s'i ma fo kow n'u nacogo kosɛbɛ o tɛ basi foyi ye siga t'o la tonton Modibo faamuyali sɔrɔl'o la Tana wa ne ko e bɛ se ka mun de fɔ sɔrɔso in kan sɔrɔso in kan i ye yɔrɔnin min yɛrɛ fɔ sisan mɔgɔ min donna cɛko kɔnɔ ani mɔgɔ min ma don a kɔnɔ u kɛcogoya tɛ kelen o kosɛbɛ cɛw yɛrɛ b'o dɔn siga t'a la tɛ kelen nin ye manamana ko kɛ nin ta kɛra a yɛrɛ ma o tɛ kelen tiɲɛ don mayabagaw b'o dɔn cɛw yɛrɛ b'o dɔn kɔɲɔmuso yɛrɛ b'o dɔn kosɛbɛ o bɔlen kɔ a la fana mayabaga tale nafa b'a la dɛ mayabaga dɔw bɛ sigi kɔɲɔso da la i bɛ na ni dumuni k'i bɛ don n'a ye kɔɲɔmuso kan i tɛ don n'a ye i bɛ n'a jigin mayabaga kɔrɔ mayabaga de b'a lajɛ bɔn ni mayabaga t'i kɔrɔ a n'a bɛ dun kosɛbɛ dumuni jugu mayabaga b'a dɔn kosɛbɛ wa jɛgɛ yɛrɛ filɛ jɛgɛ yɛrɛ tɛ don kɔɲɔso yɛrɛ la mun mɛn tiɲɛ don jɛgɛ tobi tobigo ɲuman na o i y'a tobi tobigo jugu la o jɛgɛ tɛ don kɔɲɔso la tiɲɛ don i bɛ na ni jɛgɛ mɔlen yɔrɔ min na hali jɛgɛ 1000 na i b'a jigin yɔrɔ min mayabaga b'a ta k'a sigi a kɛrɛfɛ kosɛbɛ a bɛ ci bila kɔɲɔmuso fasola mɔgɔw u bɛ n'a ta ka taa u bɛ dɔ kɛ mayabaga kun u bɛ taa n'a tɔ ye kɔɲɔmuso ɲɛ tɛ d'a kan kɔɲɔkɛ ɲɛ tɛ d'a kan o bɛ kɛ jɛgɛ t'ale ye bon ni mayabaga t'a la o bɛ dɔn a kɔni ka gɛlɛn a bɛ tilen ka don n'a ye kosɛbɛ wa kɔɲɔmuso b'a dun kɔɲɔkɛ b'a dun bon mɔgɔ mana fɔ k'i tɛ fɛn bila mayabaga i bɛ fu la hali siɲɛ 4 bɛ di sirimɛ bɛ di 1000 bɛ di den somɔgɔw b'u bolo ja o kan mayabaga yɛrɛ ka siɲɛ sɔrɔli ko ye kata bada de yanni k'o sɔrɔ i bɛ sɛgɛn sa ayiwa kɔni a ka gɛlɛn dɔɔnin mayabagaya ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ a bɛ don i ni den dɔw yɛrɛ bɛ na dumuni dɔ i b'a dɔn yɛrɛ pɛrɛ ko fɛn b'a la i b'a dɔn ko fɛn b'a la ka fura k'a la awɔ i b'o dɔn yɛrɛ mayabaga b'o dɔn n'i y'o dɔn dumuni na i bɛ dumuni ta i b'a sigi i bɛ don i b'a fɔ kɔɲɔmuso i ka mɔgɔ in na ni ka na ni mɛ ne ma da dumuni na ne ye dumuni sigi n bɛ na min da o ma a y'o don a ka nin to n bɛ taa ni nin so kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw de so u bɛ n'o ta ka taa Tana wa mayamagaya o kuma na gundo caman b'a kɔnɔna na mais ni maa min tɛ nin dɔn a fɔ e na se k'o dɔn e n'o dumuni ta dɔrɔn haraba la ka t'o sigi kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ kɔrɔ olu fana b'o dun kɔlɔlɔ mun mana bɔ i la o ye yɛrɛ ka kɔlɔlɔ ɲininen ye kɔɲɔmuso dɔw yɛrɛ bɛ bɔ kɔɲɔmuso yɛrɛ la u ka denko bɛ kɛ karatata u bɛ kɔrɔn boli ka kilebi boli ka yɔrɔ bɛ boli kɔnɔdimi tɛ kɔɲɔmuso la den tɛ ka se ka sɔrɔ a bɛɛ bɔ kɔɲɔso kɔnɔ Tana wa mais an y'a fɔ k'a fɔ ko sɔrɔso in ko n'i ye nkalon tigɛ k'a bɛ dɔw ka denko k'a b'a gɛlɛya o kuma ye ne ko sababa don a b'a gɛlɛya denmisɛnnin ko ye fɛn sugu dɔ ye kuma ka gɛlɛn den dɔw bɛ halalaw don den dɔw bɛ halala tɛ dakɔnɔ kuma tɛ foyi kɛ dangaden na tiɲɛ don siga t'a la a bɛ fɔ k'i sɔrɔla so ka sɔrɔ i ma sɔrɔ so wa i b'i den wolo cɛw b'a ye musow b'a ye tiɲɛ don mais n'a nkalon dara halala la a t'a wolo fɔ ka diɲɛ wuli f'aw ka segin ka segin babu ɲɔgɔn to n t'a wolo ka nkalon de mais n'i tɛ halala a bɛ fɔ nkalon kan i bɛ cɛman wolo ka musoman wolo ka filaninw bɛɛ wolo foyi tɛ foyi kɛ dangaden na ayiwa nin fana ye kumaba ye dɛ k'a fɔ ko ni nkalon tigɛra k'a fɔ k'i sɔrɔla so ne ye halala ye a den ko bɛ gɛlɛya mais n'i tɛ halala ye ayiwa Tana wa halalaya in dun filɛ nin ye an bɛ waati min na i ko bi a kumaw ka ca ne yɛrɛ filɛ ni ne bɛ hali baara kɛ mɔgɔ ye walahi n t'i jamu kɛ baara la depuis ne bɛ san 16 ne bɛ n ka baara la sisan n bɛ san 50 da février natɔ o le 24 bɛ kɛ n 50 dafa ye mais walahi n tɛ baara kɛ ni jamu ye ne b'i tɔgɔ dɔrɔn ta ni ba tɔgɔ ne bɛ n ka baara kɛ n ma de ka baara kɛ ni jamu o ye gindo ba ye n'i ye baara kɛ ni jamu ye i ka baara tɛ ɲa awɔ n b'aw bilasira n'o fana n'i ye baara kɛ ni jamu ye i ka baara tɛ ɲa dɛ a kɛ ni tɔgɔ ye dɔrɔn hali lahara jɔyɔrɔ Ala yɛrɛ fɛ Ala bɛ weleli kɛ tɔgɔ de la Ala mago tɛ jamu na n'a y'a kɛ jamu ye ba caman bɛ malo dɛ n'a y'a a dɔn k'a faamuya nin kuma in barikaba de bɛ nin kuma in na c'est à dire que hadamaden mana kɛ cogo o cogo ko tulo bɛ taa kalanso ko maa ka baara kɛ ni tɔgɔ ye mun ni jamu tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ i bɛ den dɔ kun di i b'a sɔrɔ i ta tɛ nin ko in a ko kuma ka ca Tana wa n bɛna sisan an bɔra nin bɛ hukumu kɔnɔna na n'a an bɛna fɔ ko ni an tilala kɔɲɔ gintanw bɛɛ la waati min na
i b'a dɔn k'a fɔ an ye dumuniw kɛ an fara et tout wulada bɛna se kɔɲɔmuso bɛna sigi kɔɲɔmuso bɛna ni sigi ni kan min ye ani kɔɲɔmuso bɛ sigi kurun mun kan o ne ko ani kurun tɔw ye kelen ye wa ani u bɛna ni sebefu dɔ fana ye fu dɔ bɛ yen nɔ ta ko sebefu u bɛna n'a ye ka kɔɲɔmuso sen ko a la i b'a sɔrɔ maa fana b'a kɛrɛfɛ min fana ta kan ka kɛ ne bɛ fɛ i ka kuma nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ maa caman ka faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in côté la. Kɔɲɔmuso kunkoli tɛ kɔɲɔminan yɛrɛ filɛ ani den ba ka kɔɲɔminan sa den kosɛbɛ i bɛ fɔlɔ kurun de la yanni ka kɔɲɔminan sa i den i bɛ kurun de fɔlɔ sa kosɛbɛ ni mayabaga ko a ye nani kurun bɛ den kunko i ye kurun kura dakabana min yɛrɛ sa kɔɲɔmuso ye n'i bɛn'o d'a ma ka taa cɛla la i b'o de labɔ ka na baarama ko la fo o fana ye lakaribali i bɛn'o kurun de sigi kɔɲɔmuso bɛ sigi o de kan ka kɔɲɔmuso kunko mais n y'a ye n'i ko min ma o kana ni kurun i bɛna den kunko o bɛ na ni kurun dɔ ye ka di e yɛrɛ ma e mayabaga b'i jɔ ka mɛn kurun kunna i tɛ se ka kɔɲɔmuso sigi a kan fo ka taa kurun kura ɲini walahi n'o tɛ kurun kɔrɔ kɔni kɔɲɔkoli ne t'a fɛ n'a tora n ta la mais n'a ma to n ta la a dun baralen tɛ ne yɛrɛ bolo yara kun bɛ ko kɔrɔlen nɔ o ye diyagoya kɔni bari i b'a sɔrɔ heure fana bɛ na se heure bɛ dafa k'a bɛ wuli ko ka boli ka t'o san a ko kuma ka ca ko lamɛnbagaw ka nin lamɛn kosɛbɛ maa kelen i b'o o de kɛ tana wa ne ko bɛ na ni sebefu min ye o k'a kɛ ka kɔɲɔmuso senko ne ko kɔrɔ jumɛn de b'a la dɛ sebefu in ka ɲi ne yɛrɛ b'a fɔ hali yɛrɛ ɲɛna ni fu wɛrɛ b'i bolo ka ko n'i fari bɛ sɔn a ma parce que bana bɛ dɔw la dɔw fari a ka farin tiɲɛ don ni allergie b'i la i fari tɛ se ka ko a la tiɲɛ don n tɛ sebefu ni fɛn ɲumanba de a bɛ janfa tiɲɛ ka bɔ mɔgɔ fari la a b'i garijɛgɛ diya k'i to sebefu yɛrɛ ka i tɛ don gɛlɛya kɔnɔ wa ne mana kɔɲɔmuso kun ko sebefu in na ni n tilala la n b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye kɔɲɔso la i bɛ taa kunɲɔgɔn kelen k'oli k'a la i bɛ segin ka na i bɛ n'a di yan ne bɛ ji d'a ka su kelen a bɛ si n yɛrɛ fɛ yen n bɛ furu ko k'a jɛ lɛfɛ dɔ bɛ n bolo n b'a yɛrɛ kɛ lɛfɛ in kan f'a ka ja n'a jara ne bɛ furu kilise ka d'i ma i cɛla ka misɛnman n'a kumaba bɛɛ bɛ tugu i kɔ ayiwa tana wa a tɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in kan i y'a dɔn sebefu o de la an b'a fɔ ko i ka maa bila fɛn na maa min b'a dɔn o tɛ mɛn dan ye mɛn tigila ye donc sebefu nafa a ka ca kosɛbɛ tana wa sisan nɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kɔɲɔmuso si mana na ko min bɛ sigi a kɛrɛfɛ o ta ye jumɛn y'a la o ye kɔɲɔmuso kɔrɔba ye o ye kɔɲɔmuso kɔrɔba de ye yanni ka fɔlɔ kɔɲɔmuso yɛrɛ la i b'ale de sen ko k'a ban pewu k'a bɛɛ k'a kɛcogo la a bɛ daminɛ ale de la ne fu kelen ye awɔ ni fu kelen ye dɔw yɛrɛ ka fu ye 4 ye dɔw ta ye 3 ye dɔw ta ye 2 ye mais cogo cogo i bɛ kelen ta fu in na kosɛbɛ musokɔrɔba ta kɛ k'o ban n'i tilal'o fu la i b'o da ka filendennin ta k'o sigi o kan ka tɔ in ta ka denmisɛnnin ta kɛ n'o ye n'i y'o ta kɔni i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma a bɛ taa n'a ye kɔɲɔso la n'a nana laɲini min b'i fɛ i b'o kɛ fu in na mais ne y'a ye sisan mayabagaw bɛ fu fara de u b'a di ma u b'a di ma kɔɲɔmuso ni foyi tɛ taa kɔɲɔso la walayi an y'a caman ye ko o b'a to k'i garizɛgɛ bɛ don cɛ la n'a ka fu tɛ di mɔgɔ ma a bɛ taa ni fu kɔrɔ in de a bɛ t'i ko la kɔɲɔso o y'a sɔrɔ kura bɛ fara la sa dɔw ye 500 di mayabaga dɔw ye 200 dɔw ye o bɛɛ minɛlen fu bɛ fara ka d'o bɛɛ ma a kɛra marché ko ye fu bɛ ne ka fu tɛ di mɔgɔ ma n'i bɔra n'a ye kɔɲɔso la ne bɛ n'a baara k'a don i yɛrɛ de bolo kosɛbɛ ne ka fu tɛ di i n'ale de ka kan mɔgɔw ko ko n ka jugu n'o juguya ta n'ala kosɛbɛ ne ka fu tɛ di mɔgɔ ma i bɛ baara o baara dɔn i man ɲi i kulonkɛw la tana wa an y'a ye k'a fɔ ko kɔɲɔmuso dɔw ka ji la u bɛ fɛn dɔw bila a la ne ko e delila k'a kɛ wa sɛfan de don sɛfan tɛ bila kɔɲɔmuso bɛɛ koliji la kosɛbɛ den min depuis i y'a wolo a m'a ba dɔgɔya a m'a ba ɲɔgɔn dɔgɔya a k'a da yɛrɛ yɛlɛn ka kuma o ka gɛlɛn a ma kosɛbɛ kɔɲɔmuso yɛrɛ tɛ kuma yɛrɛ den nin makun a tɛ finfa a tɛ jɛ fɔ sɛfan bɛ bila olu de koliji la kosɛbɛ mais datigi koliji n'i y'a bila a la i yɛrɛ lamaloya kosɛbɛ a tɛ bila datigi t'a la dɛ siga t'a la i b'i yɛrɛ lamaloya kuma la t'a la kosɛbɛ o fana y'i bila yen fana sɛfan kelen y'a bila datigi t'a la mɔgɔw bɛ yɛlɛ mais a bɛ nafa jumɛn de lase mɔgɔ wɛrɛw ma min ni den yɛrɛ tɛ kelen ye n'i ye sɛfan bila kɔɲɔmuso koliji la n'i tilala kosɛbɛ kunkoli kɛ ka ban sɛfan ye mayabaga ta ye awɔ bon n b'a ye denbatigi tɔw bɛ wuli mɔgɔw kɔfɛ u bɛna mayabaga
e mago bɛ sɛfan in na ne b'a fɔ ne mago b'a la e bɛna mun k'a la nka n k'e yɛrɛ bɛna mun k'a la kosɛbɛ ɲininkali gɛlɛn ni problème de bɛ ne bolo ko ne ba ne jigi tugu awɔ k'a kɛ tan k'a kɛ tan kosɛbɛ b'a ta ka d'o ma ni denmisɛnnin bɛ sonyɛli kɛ a b'o ban ni denmisɛnnin tɛ sigiyɔrɔ kelen a bɛ nin dun kɔnɔ a bɛ nin dun kɔnɔ a bɛ kuma kiritikarataw fɔ a bɛ mɔgɔw kari-kari ɲɔgɔn na a b'o ban sɛfan b'o ban pewu b'a miya sɛfan bɛ bila ji la ji min maa min tɛ kuma da t'a fɛ bomo t'a fɛ wa fana a bɛ tila ka mago yɛrɛ fana ɲa min ye i n'a fɔ i da sera a ma maa min bɛ suyɛni kɛ maa min fana ba sigilen tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni yɔrɔ in na nin ye kuma barikama ba ye ko mɔgɔw ka lamɛnni kɛ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la k'i bɛ maa wele maa min bɛ fɛn sɔrɔ nin yɔrɔ na tonton Modibo ne bɛna munumunu ka se e ma n bɛ nin ɲininka dakura damadɔ na ne ko bolokoli yɛrɛ o bolokoli ye jumɛn ye dɛ bolokoli nafa muso fan fɛ nafa jumɛn de b'a la dɛ bon nɛgɛkɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ fara muso kan a b'i sanuya de a b'i sanuya de kosɛbɛ cɛ yɛrɛ n'an tɛ bi la i b'a sɔrɔ cɛ kunda san i baliguyalen kosɛbɛ o tun b'i sigi nɛgɛkɔrɔ de ye ni aw bɔra solomaburo ni fɛnw na muso bɛ d'i ma kosɛbɛ sisan i b'a ye u bɛ cɛ caman denyɛrɛninama ni fɛnw sigi nɛgɛkɔrɔ bon a bɛ fanga dɔgɔya se cɛ ma kosɛbɛ i y'a faamu o ye cɛ ka fanfɛla ye bon muso fana ka fan fɛ hakɛto bɛ kuma ninnu sanfɛ siga t'o la nɛgɛkɔrɔsigi a b'a to a bɛ muso dɛmɛ a bɛ kun n'a yɛrɛ ye d'accord n'a kɛcogo don tiɲɛ don voilà n y'o de fɔ n ko komi an ye cɛ an balakaw ka kuma ne jaman gɛlɛya la kosɛbɛ kuma ma nɔgɔn quoi kuma ma nɔgɔn cɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a cɛ pour que i ka kɛ cɛ yɛrɛ f'i ka sigi nɛgɛkɔrɔ de kosɛbɛ siga tɛ nin kuma in na bon n'i ma sigi nɛgɛkɔrɔ yɛrɛ hali i bɛ wele tɔgɔ min na o tɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ duman tɛ o tɔgɔ man di kosɛbɛ siga tɛ nin na cɛya daminɛ cɛya yɛrɛ pour que k'i kɛ cɛ yɛrɛ o sira dɔ don d'accord faamuyali sɔrɔla la Tana wa ne ko e bɛ se ka mun de fɔ bolokoli la musow ka côté la a ka ɲi musow ma wa ou bien a ma ɲi musow ma bolokoli kɔni bolokoli mɔgɔw b'a contrôle la dɛ awɔ bolokoli dun ka ɲi baasi foyi tɛ bolokoli fɛ kosɛbɛ mais bolokobaliya in fana dɔw fana b'a kan parce que hali ni cɛ ye muso fila ta kelen bolokolen don kelen bolo ma ko kosɛbɛ n'i ye mɔgɔ min den ye bolokolen ye o bɛ diya cɛ ye ka tɛmɛ bolokolen kan ayiwa o fana y'a gindo dɔ ye o bɛ diya o ye ka tɛmɛ o kan d'accord wa hali sinamuso ye k'a fɔ a ma k'i bolo ma ko a tɛ ko dɔ in na k'a fɔ ayi a man ka fɔ fɛn fɔ ta fana tɛ bolokobali de ka d'a ye n'i y'a fɔ dɔrɔn i b'i yɛrɛ magoya bon a b'i ka furu fana cɛ kosɛbɛ ne tɛ bolokolikɛla o bolokobalo bɛɛ bɛ ka kuma i ka fan ne kan kosɛbɛ siga tɛ nin na bolokolikɛla ka d'a cɛ ye bolokobali ma man di ayiwa bɛɛ bɛ ka kuma i ka côté la a ko Tana wa a ko kuma kɔni a cayara Tana wa n bɛna na se ma tuguni i ni yanni kɔɲɔso yɛrɛ ka don i b'a sɔrɔ ni kɔɲɔmuso bɔra a ka photota yɔrɔw n'a ka dɔnkɛ yɔrɔw la an y'a ye k'a fɔ n'a nana tuguni mayamaga kelen de b'a minɛ k'a ladon so kɔnɔ ne ko a ladon n'o so kɔnɔna in na o mun ni mun de bɛ kɛ o yɔrɔ in na n'an y'a ladon yen an ye tobili min kɛ ka bila an ɲɛ kosɛbɛ an bɛ ji k'a kun fɔlɔ ji kalama kɔɲɔmuso yɛrɛ ka jisuma lakoli man ɲi kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ i degera jisuma la i ka so ka kɔrɔ nin wagati i bɛ jisuma bila i b'i ko ji ka da ye ka tɛmɛ jisuma la ta ye d'accord hali n'i m'a kɛ ji kalan bububu ye i b'a kɛ a ka kala a kɔni ka kalaya dɔn wa a kɔni kana kɛ jisumalenba ye a ka kɛ wɔlɔkɔlennin ye kosɛbɛ ji kalan yɛrɛ de ka ɲi muso fari ma n'a ye ji kalan k'a kɔ a bɛ t'i ko k'i jɛ n'a nana an bɛ dumuni d'a ma kosɛbɛ n'a ye dumuni kɛ an b'an sigi an b'a kunkolo foni an b'a pe an b'a digi jubatɔkun in kun ye min ye jubatɔkun ye k'i dɔn ka bɔ mɔgɔw la kosɛbɛ tiɲɛ don wa a bɛ nɔrɔya ba d'i ma a bɛ bonya d'i ma a bɛ karama d'i ma kosɛbɛ n'o tɛ minnu bɛ lasigi ni nati misɛnmanin lasigili tɛ dɛ o tugu k'a to waati lasigili tɛ donc lasigili ma ɲa a ma ɲa wa kunsigi mugu ka den lasigi n'a ye a ma ɲa wa n'i ye denmisɛnnin lasigi n'a kɔnɔ ma boli i ka lasigili fana ma ɲa
nin ko i ma nɔgɔn ja dɛ fɛn caman b'a kɔnɔ gindo caman b'a kɔnɔ mɛnɛ i n'a fɔ i bɛ k'a fɔ cogoya min na kɔnɔ ma boli a ma ɲa dɛ wa jubatɔ kun o de bɛ k'a kun fana wa hali n'a funna kɔɲɔso kɔnɔ k'a biriki baraka kana fɔ k'i bɛ mɔgɔ bila k'a muntu kana fɔ k'i yɛrɛ b'a minɛ k'a muntu a warakara cogo min na a to ten a bɛ taa mayamaga sɔrɔ yen mayamaga de kan k'a bolo don a la mɔgɔ wɛrɛ man k'i bolo don a kun na d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais i n'a fɔ i da bɛ ka se kɔnɔboli ko min ma ne ko o bɛ na ni kɔnɔboli sɛ ye u b'a di an y'a ye k'a fɔ kɔɲɔmuso caman ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na kosɛbɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka mariage don o ni kɔnɔboli de bɛ ɲɔgɔn na ne ko o bɛɛ ye jumɛn de ye dɛ mayamaga ka ca o t'a dɔn dɔw bɛ kɔɲɔmuso kɔnɔboli ni balibali de balibali fɔlɔ yɛrɛ mayamaga bɛɛ tun bɛ kɛ ni balibali de mais o ye fɔlɔ ko ye kɔɲɔmuso kɔnɔ bɛ boli a lajɔ fɛn t'u bolo foyi dɔw yɛrɛ bɛ kɔɲɔdon bɛɛ kɛ kɔnɔboli la olu dun b'a fɔ ko o bɛ kɛ k'a kɛ kun ye de ko kɔɲɔmuso fanga ba o tɛ kɛ balibali tɛ kɛ o sisan u bɛna ni sɛ min ko kɔnɔboli sɛ ne mayamaga y'i ka kelen ta ka bɔ a la a tɔ saba i bɛ to k'a toba ye kelen kelen kosɛbɛ n'i tora k'a toba ye kelen kelen n'i ye sɛ ko k'a jɛ k'a kɛ daga la i b'i bolo fa tan yɛrɛ k'a fa yɛrɛ i b'a kɛ sɛ in kan i bɛ tila ka nin den 5 den 6 7 yɛrɛ i b'o meleke k'o k'a kan fo sɛ in bɛ kunnaya i bɛ sɔrɔ k'an ka muso nafɛnw bɛɛ k'a la k'a tobi k'a mɔ i b'o sɛ de d'a ma a lasigi don a kɔnɔ bɛ boli lasigili don sufɛ a tɛ da a ba tɛ da kɔnɔ bɛ si ka boli wa n'o bɔra ne ta la ne tɛ kɔnɔ boli tugun o dugusɛ t'an b'o tobi n tɛ ba bɛ ko la n tɛ kini ko la fo ka taa an bɔ sa ayiwa Tanawa sisan kɔni faamuyali caman sɔrɔla la i n'a fɔ i bɛ k'a fɔ parce que an ka kɔɲɔmuso dɔw bɛ yen nɔ u ni gɛlɛya caman de bɛ taa mariage dun i b'a sɔrɔ u kɔnɔ bolilen sisan Tanawa ni kɔɲɔmuso yɛrɛ bɛ bɔ a fa ka du da fɛ don min na k'a bɛ taa kɔɲɔso la ne ko Tanawa o ko bɛ kɛ cogo di dɛ ni kɔɲɔmuso bɛ na bɔ sisan i b'a sɛnsɛn i bɛ bɔ n'a ye ba siso da fɛ kosɛbɛ i bɔtɔ na i b'a fɔ i kinibolo sen fɔlɔ labɔ a bɛ kinibolo sen labɔ a bɛ sɔrɔ ka numanbolo sen da donc kɔɲɔmuso kan ka kinibolo sen de labɔ mɔgɔ dɔw bɛ taama paraka cogo ale tɛ kɛ ten ale ni basigi de bɛ taa i b'i kinibolo sen labɔ i b'o da i bɛ sɔrɔ ka numanbolo sen bɔ k'o da an bɛ taama an bɛ dukɛnɛ ba kosɛbɛ n'an sera bulonda fana n b'a fɔ i kinibolo sen labɔ a b'o laban a bɛ numanbolo ta da o la n'an donna mobili kɔnɔ n'an sera cɛlakaw fɛ yen kosɛbɛ n'an bɛna don olu ka du kɔnɔ a b'a kinibolo sen na don bon n'an donna kuma n bɛ kuran faga kɔrɔ de b'o la mayamaga bɛɛ t'o dɔn kɔrɔ de bɛ kini sen in donni na kini sen ɲuman sen tɛ labɔ i bɛ kini sen de labɔ mais mayamaga bɛɛ tɛ kuran faga ko in o bɛ se ka don ni kɔɲɔmuso ye direct bɛɛ b'a ye kɔɲɔmuso tɛ don yelen na depuis aw bɛ ka nalen i bɛ mɔgɔ de bɛ mayamaga kɔ a bɛ don k'a fɔ kɔɲɔtigiw bɛ kuran faga a bɛ taama sulen ka taa don fɔ so kɔnɔ mayamaga de bɛ taa sigiyɔrɔ ɲuman ɲini ye fɔlɔ a b'i sigi mayamaga bɛ sɔrɔ ka kuran minɛ kɔfɛ mɔgɔw bɛ kɔɲɔmuso tɛ don yelen na dɛ faamuyali caman kɔni filɛ ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ n'an y'a ta k'a lajɛ kɔɲɔmuso ni dibi de ka kan bɛɛ ɲɛ man ka da kɔɲɔmuso kan a dontɔ et puis fana i n'a fɔ i da sera yɔrɔ min ma i ko kinisen de bɛ don kinisen ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn kinisen yɛrɛ doni o a kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye kinisen doni barikaba de bɛ don i ka furu la wa k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i labɔ fo n'i yɛrɛ dusura k'i labɔ parce que mɔgɔ dusu bɛ mɔgɔ labɔ n'o tɛ k'a fɔ ko karisa de ye nin gana furu sara ou bien n yɛrɛ fintenna i tɛ se ka bɔ yɛrɛ o mais n b'a ye mayamɔgɔ mana kɔɲɔmuso kun u bɛ don i tɛ senko kuma bɔ kɔɲɔmuso dun bɛ ka taama ni hakilina wɛrɛw n'e ta tɛ kelen o walayi n'i ma to ka senko in fɔ a hakili t'a la dɔw bɛ kɔɲɔmuso kun minɛ ka bɔ faso la fɔ cɛla la i sen bɔ o tɛ f'i ye mɔgɔ y'a daminɛ k'a laban faso ta siɲɛ 2 cɛla ta siɲɛ 2 i y'a 4 dafa i b'i kinibolo sen na bɔ a bɛɛ la mɔgɔ tɛ se k'i bɔ i sigiyɔrɔ o tuma na ko an lamɛnbagaw ko n'an filɛli jama k'u hakili to nin na kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan o de la n bɛ k'a fɔ n ka kuma bɛɛ la ko maa wele maa min bɛ fɛn min ɲɛ dɔn n'i ye mɔgɔ wele mɔgɔ min t'a dɔn ayiwa a tigi b'i bila fili caman kɔnɔna na dɛ Funamodi bo ne ko i n'a fɔ an b'a siya damadɔni dɔn u bɛ marakaw fɛ yen u bɛ jogora min fɛ yen u bɛ filaw fɛ yen nɔ olu de ka teli ka mayamaga cɛman ta k'a bila u denw kɔrɔ ne ko mayamaga cɛman minnu bɛ ta ka bila u denw kɔrɔ olu bɛ kumakan jumɛn de fɔ cɛ ninnu ye n'u bɛ se k'u ka furu yi matarafa cogoya min u bɛ se ka kɔɲɔso in kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na cogoya min
bon i b'a dɔn i ye siya minnu fɔ sisan mɔgɔ bɛ bila o kɔrɔ parce que olu ka kɔɲɔ caman bɛ kɛ kolokolo de i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ bila o kɔrɔ ka tila k'u ka ɲamakala fana bila o kɔrɔ kosɛbɛ bon mɔgɔw bila k'u kɔrɔ kun min ye ka u b'a yira i la de i ye cɛ ye mais dɔ de farali i ka cɛya kan ni donnen responsabilité dɔ de kɔrɔ sisan donc hali minnu bɛ i lasigi dɔw bɛ yen sisan u bɛ fini jɛman dɔw la kosɛbɛ ka banfula dɔw la ka bamuru d'u ma bon i muso wo walima i fa i ba i balima wo i ka kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na o bɛ f'i ye bon muso fana bɛ mara ni kan minnu ye gundo la u bɛ se k'o caman f'i ye pour que k'i kɛ dutigi mafalen fana k'i kɛ dutigi yɛrɛ yɛrɛ o fana bɛɛ de bɛ f'i ye kosɛbɛ kɛ ka a meleke o parce que fugula i ka denbaya lakanalen kɔfɛ e yɛrɛ de fana bɛ o fara o kan sisan bon bamuru in y'o de bon u bɛ ninnu f'i ye yɔrɔ cɛya fana tɛ taa cɛsiri ni labɛn kɔ tiɲɛ don bon hali kan ka fɛn minnu ni fɛn minnu kɛ e yɛrɛ tabiya ye min ye i kan ka saraka minnu bɔ i kan ka fɛn u bɛ nin bɛɛ de f'i ye kosɛbɛ bon a bɛ i n'a fɔ u bɛ se ka wele tɔgɔ wɛrɛ la mais i ka ɲamakala minnu fana bɛ yen olu bɛ n'i baro de kosɛbɛ k'i baro i b'a dɔn ɲamakala sɔnna ni ɲamakala tigi tɛ kelen tiɲɛ don bon ni kabila kɔnɔ ni mɔgɔ min benbakɛw ye ɲamakala mara i faw y'a mara fo ɲamakala ka k'i yɛrɛ de bolo d'accord o ye ɲamakala tigiya de ye bon ɲamakala tigi fana e ka ɲamakalaya dɛnnen tɛ k'a fɔ de ko ɲamakala se o se i ma i k'a fɔ a ma ko hɔn o tɛ i b'a sɔrɔ ɲamakala tigi fana e fana bɛ ɲamakala nin da dɔ de cɛ donc a mini i ye fan o fan a bɛ mankan ci i la tiɲɛ don k'i faw ka kɛtaw fɔ k'i yɛrɛ taw fɔ bon o yɛrɛ de fana bɛ e tɔ jija k'i ka dusu yɛrɛ fana don i la fana ka fara o kan bon sisan ni cɛ min kɔni bɛ bila i kɔrɔ dakurun damadɔ la cɛ in bɛ i labɛn de k'i dusukun fa ka tila cɛya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ o bɛɛ bɛ labɛn in kɔnɔ k'i dusukun fa o ye kuma minnu bɛ fɔ i benbaw kan ani baw ni faw ni i yɛrɛ ka k'olu ye cogo min k'a yira i bɛ nin place de la bi olu b'i la dusu ten de d'accord olu kɔni ta o sira parce que komi n'i y'a ye n bɛ nin fɔ ne yɛrɛ ye funɛ ye n ye maninka funɛ ye nka n ye furu siraw tɔgɔma kabila caman na kosɛbɛ bon mana don kabila fɛn fɛn min fana kɔnɔ n bɛ ɲininkali dɔw kɛ o de la n bɛ bɔ nin dɔw kalama kosɛbɛ siga tɛ nin na faamuyali sɔrɔla nin na kosɛbɛ Funɛ Modibo Tana wa ne ko an y'a ye k'a fɔ kɔɲɔso la dɔw ni kɔlɔlɔ dɔ bɛ bɔ kɔlɔlɔ jugu tɛ maa dɔw bɛ yen nin nɔ u n'u ka laada bɛ bɔ kɔɲɔso la ou bien k'u to kɔɲɔso yɛrɛ kɔnɔna na u ka laada bɛ ye k'u to kɔɲɔso la est ce que a bɛnnen don wa a tɛ bɛn alimami yɛrɛ y'a kɔn parce que ni furu yɛrɛ bɛ siri misiri la i bɛ alimami bɛ ɲininkali kɛ ko muso ka sanu wa kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa sirama furu sɔrɔ bɛɛ b'a mɛn ayiwa n'i ye ko muso ka sanu muso dun ma sanu haramu don a ma ɲa dɛ ayiwa o tuma na an buranakaw ni musotigiw k'a ka to ka kuma kɔɲɔko kan ne ne den ka fɛn bɛ na nin wagati de a bɛ na nin wagati n'a ye kɔɲɔko fɔ i b'i furuɲɔgɔnw wele kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a la toron dɔɔnin awɔ a bɛ se ka kɔɲɔ kɛ ka minasiri kɛ fo ka tile 15 kɛ kosɛbɛ siga t'a la fɛn bɛɛ ye jaka fɔ de n'o tɛ a man kan dɛ alimami yɛrɛ y'a kɔn ou bien ka kɔnɔbara to den na ka furu siri a kan a man ɲi ayiwa ye kɔlɔlɔba ye kɔɲɔmuso nɔgɔlen to ɲininkali bɛ kɛ k'i ka sanu i ka sanu ye nɔgɔ de ye hali kɔnɔmaya ye nɔgɔ de parce que f'i k'a fɔ de foyi tɛ den na a jɛlen propre kosɛbɛ kosɛbɛ i ye furu siri kɔnɔbara k'a man ɲa n'i y'a siri koli ka a man ɲa kosɛbɛ ayiwa Tana wa faamuyali sɔrɔl'o la i n'a fɔ k'a fɔ ko kɔnɔ tɛ don kɔɲɔso la wa fana furu fana tɛ se ka siri kɛ i to nɔgɔ la an ye faamuyali sɔrɔ mais Tana wa ne muso bɛ kɔɲɔso la est ce que a bɛnnen bɛ a ka to ka a kan kɔrɔta ni kuma ye wa ou bien ni maa y'a to kɛnɛma k'a fɔ ko fan ta e yɛrɛ bɛ pɛrɛn ka a tigi laminɛ est ce que a bɛnnen don
ay ni la sigira depuis la sigilo be bila yo o tɛ taa kɔɲɔso la depuis la sigiro ma maka ka kuma fɔlɔ bɛ k'o de hali ni wolo b'a jɔ kɛnɛma k'i wele t'a la minɛ f'a ka don f'a ka gɛrɛ i la ou bien k'a to da kɔfɛ ka fɛn dɔ ta di kɔɲɔmuso kɔnɔ e yɛrɛ wulila e y'a minɛ o tɛ don kɔɲɔmuso kɔnɔ wa k'a to kɛnɛma ka wele k'a la minɛ ou bien k'i pɛrɛn k'i kumakan na bɔ o fana tɛ kɛ i kumakan ni mɔgɔ tɔw ta tɛ i bɛ kumakan jigin de f'a tigi b'a f'i ma han i bɛ tila ka segin a kan n'o tɛ i tɛ pɛrɛn pɛrɛnni ye lagosiba de tiɲɛ don siga t'a la pɛrɛnni filɛ nin ye a ma nɔgɔn dɔɔnin i b'i denmusonin fitinin i b'a dege kuma ma jigin de n'i y'a dege pɛrɛn na dɔrɔn a tɛ se k'a dabila kosɛbɛ a t'a dabila mɔgɔw b'a fɔ k'a ma mara ka sɔrɔ o fana yɔrɔ tɛ bɛɛ ni i kumacogo don Tanawa ne ko ni kɔɲɔmuso bɛ bɔ don min na kɔɲɔso la ani kan dɔ de bɛ bɔ wa parce que an b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko ni min fɔlɔ de bɔra dɛ k'o de bɛ du mara muso dɔw yɛrɛ n'u cɛ dɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sama u bɛ siɲɛ ta dɔw la fo a bɛ dɔw bɛ kɛ ni kɔlɔlɔ ye ne ko e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la ayiwa yɔrɔ min y'o ye dɔw yɛrɛ to ye koyi ko ni cɛ bɔra muso ɲɛ muso se k'i yɛrɛ bɔ cɛ bolo ni cɛ fana bɔra a ɲɛ a se k'i yɛrɛ bɔ a bolo o tuma na n'o tɛ ni bɛɛ yɛrɛ sera don sisan karisa sera n'a ma sera k'o bɔ a la kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ aw bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ aw tun bɛ si sange min kɔrɔ aw fila bɛɛ bɛ sange in na minɛ fo siɲɛ 7 cɛ ta ye 3 e ta ye 4 a b'a minɛ n'a tilala minɛ na i b'a to cɛ ka bɔ a ka ca ala fɛ e de k'a to cɛ ta la ne yɛrɛ kɔni bolo fɔ ka kɔɲɔmuso n'u ye sange munumunu ta cɛman bɛ bɔ ni cɛman bɔra musoman bɛ bɔ i bɛ sɔrɔ ka segin ka don so kɔnɔ mais cɛman somɔgɔw b'a fɔ cɛman ye musoman somɔgɔw b'a fɔ muso a kana bɔ n yɛrɛ n'a bɔra i tɛ se ka ko bɔ a ta la dɛ i tɛ se ka ko bɔ a ta la cɛ dun fanga ka bon ne muso tɛ i tɛ se ka bɔ a ɲɛ wa ne kɔni ne bɛ nin fɛɛrɛ de fɔ n ka kɔɲɔmuso n'u ye sange munumunu cɛ bɛ bɔ ni cɛ bɔra muso bɛ bɔ aw bɛ sɔrɔ ka don muso tɛ se ka ko bɔ cɛ ta la wa a kɔni a kuma kɔni ka ca Tanawa Funa Modibo e bɛ se ka mun da Tanawa ta in kan wala bon sisan ale ka kuma laban na a ye min fɔ ne fana kɔni b'o de fɛ mais ne bɛ min fɔ muso de man kan ka fɛn bɔ cɛ ta tiɲɛ don siga tɛ mais sinon bibi in na muso bɛ se ka fɛn bɔ cɛ ta la dɛ bibi in na mais a kɔni kɛcogo ɲuman ye min ye cɛ de kan ka bila ɲɛfɛ kosɛbɛ o de y'a kɛcogo ɲuman ye tiɲɛ don siga t'o la b'o de la sutura b'o la n'i ye furu yɛrɛ tabiya ta parce que cɛ de bɛ bɔ muso nɔfɛ hali ni se bɛ muso ye e de kan ka muso ladon e de kan ka balo e de kan ka siyɔrɔ yira kosɛbɛ mais ale bɛ se k'e dɛmɛ de tiɲɛ don voilà bon n'a b'o cogo la toujours cɛ ka bonya yɔrɔ a ka to i bolo quoi parce que n'i ye cɛ ni muso cɛ ta cɛkɔrɔba dɔ de la k'a fɔ n ye k'u b'a fɔ ko muso bɛrɛ ye 4 ye tiɲɛ don cɛ bɛrɛ ye 3 ye yɔrɔ bɔ sisan muso bɛrɛ ye 4 o tɛ 4 carré ye bon cɛ bɛrɛ tɛ 3 ya o tɛ triangle ya n'i bɛ so jɔ sisan i bɛ so kɛ nguloma 4 de o 4 carré de don tiɲɛ don mais o so passement ye mais triangle in o bɛ i n'a fɔ bugutufa de d'accord bon a bɛ i n'a fɔ sisan ni so jɔra cɛ de bɛ ye mais so passement ye muso bɛ duguma ya muso kɔni bɛ duguma mais muso de y'a bɛɛ ye normalement ni muso ɲuman yɛrɛ cɛ tɛ se ka kɛ cɛ dafalen kosɛbɛ muso ɲuman t'i bolo siga t'o la parce que cɛ yɛrɛ fɛnɛ ka cɛ yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ 3 de don cɛ 1 muso 2 parce que ni k'i kɛ bɔkolo ɲuman ye i bɛ tanu ni i fo i ba ni furumuso de tiɲɛ don siga tɛ nin kuma in na tɛ se ka kɛ cɛ mafalen cɛ ba ye ni ba ɲuman t'i bolo ni muso ɲuman t'i bolo tiɲɛ don voilà siga tɛ nin kuma in na Funa Modibo faamuyali caman sɔrɔla nin kuma in kɔnɔna na Tanawa ne ko fɛn damadɔni filɛ nin ye an ka tabali sanfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ babi b'a la yirifarani b'a la nin ye geni misɛnni kɔni n ka hakilina na ne ko ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye ne yɛrɛ filɛ ne bɛ sigi kɔɲɔmuso kɔrɔ n tɛ fura foyi d'i ma ne bɛ sigi ni dɔrɔn de n bɛ n dege k'i ka sɛ la n bɛ nin wuli k'a kɛ tɛrɛmuso kɔnɔ kosɛbɛ k'i ka seri la awɔ ne bɛ sigi ni babi geni yirifara ni bɛ sigi n'o 3 de kosɛbɛ ka foyi n tɛ fila place ta d'i ma n tɛ furamugu d'i ma kosɛbɛ Tanawa ne bɛ ka maɲamaga bɛɛ kɛ ni nin 3 de mais ala ma deli ka n kɔrɔbɔ a la fɔlɔ n tɛ n ka baarakɛla ye nin 3 dɔrɔn de mais jɔyɔrɔ jumɛn b'o la
jɔyɔrɔ b'a la n'i bɛ babi ni geni yɛrɛ wuli k'a min hali sugunɛ yɛrɛ hali n'i bɛ ɲɛgɛn na sugunɛ kɛla i b'a dɔn kosɛbɛ ɲɛgɛn kasa bɛ diya awɔ i bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko a wulilen sigilen de don a bɛ ɲɛgɛn kasa diya kosɛbɛ o bɔlen kɔnɔ ni infection juguman bɛ mɔgɔ la k'a dɔn a ka jugu yɛrɛ babi misɛnnin u bɛ kumaba nin de ko don nin de ko don d'accord nin de ko don ni kumaba in de awɔ nin de ye kumaba misɛnman nin ye misɛnman ye donc i bɛ nin de k'a la pour ka infection kɛlɛ awɔ mais minnu bɛ finman in wuli couleur bɛ komi ta geni dɔ bɛ finman awɔ ale yɛrɛ bɛ muso ja de d'accord donc o mini ma ye muso ma n b'a y'u bolo n b'a ye muso misɛnninw yɛrɛ bolo u b'a san kosɛbɛ siga t'a la ale dabɔra k'i ka so wusu n'i bɛ bɔ k'i ka finiw wusu a bɛ ɲɛgɛnɛji kasa tigɛ ka bɔ i ka finiw na i bɛ to k'a don so kɔnɔ a bɛ soso kɛ kosɛbɛ mais finman in kɔni wulili kɔni ale kɔnnen don ne bolo d'accord ok Tanawa faamuyali sɔrɔla nin kuma in kɔnɔna na bi i y'a dɔn k'a fɔ an tun bɛ kɔɲɔso de kan ani kɔnɔboli ani an ka sɔrɔso an aw ka kumakuncɛ kuma ye mun ye aw bɛ se ka conseil di an ka mayamaga misɛnmaninw ma parce que an y'a ye k'a fɔ mayamaga denmisɛnninw bɛ yen nin waati in na olu bɛ k'a fɔ k'u bɛ mayamagaya kɛ alors que bɛɛ t'a a ɲɛdɔn ni karamɔgɔ bɛ maa min na ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ i b'a sɔrɔ o tigi bɛ se ka gununafɛn dɔ di mayamagaya tɛ kɛ gansan a tɛ kɛ fu i b'a sɔrɔ maa fɛn fɛn ye mayamaga ye ani kan dɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se k'i ka kɔɲɔmuso a b'a mafa cogoya min na i ka kɔɲɔmuso bɛ se ka basigi cogoya min na a bɛ se ka na o fana caman ye ne bɛ fɛ aw k'aw da don aw ka kumakuncɛ kuma a k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na mayamagaya min y'o ye n'i y'a mɛn karamɔgɔ b'i labila i ko to i ka karamɔgɔ ta la dɛ kosɛbɛ siga t'a la sisan mayamɔgɔw bɛ pese ne karamɔgɔ to yen ba kɔrɔmuso de kosɛbɛ n'a tun b'a kɛ a bɛ taa n bɛ k'a ka cɛya denmisɛnninw n bɛ ɲɛmada fɛ n bɛ fɛnkɛw kɛ bon a nana farigan ka bila so kɔnɔ a ye san 2 de kɛ a bɛ so kɔnɔ a man kɛnɛ kosɛbɛ ni min ko mayamaga a b'a fɔ a mɔden ni bi yan dɛ fɔ ni b'o bila ka taa ne yɛrɛ man kɛnɛ awɔ a bɛ ne bila ka taa n bɛ taa kɛ ni weleli yɛrɛ kɛra dɔw la n'a ko a bɛ taa dɔn foli b'a fɔ i ka denni bila ka na sa i ka denni bila la kosɛbɛ a ko awa k'i dun bɛ sɔn ka se fɛn in na ko ko dɔw ko n k'e de bila ka taa ko n yɛrɛ ka na taa o bɛ sɔrɔ ladamu sira fɛ kosɛbɛ tiɲɛ n'a ye fɛn caman fɔ ɲɛna n'i y'a mɛn i ka karamɔgɔ b'i bilasira i ye ko to i ka karamɔgɔ ta la tiɲɛ don wa ni n taara mayamaga kɛ ni fɛn fɛn sɔrɔ n bɛna ka n'u da kɔrɔ ta kosɛbɛ o ye bonya ye ni min ka kan a b'a fɔ awa nin ta ne yɛrɛ man kɛnɛ nin to ne bolo kosɛbɛ bon n'i y'o kɛ kalannen don a bɛ digi u la a bɛ digi u la tiɲɛ don n ka musokɔrɔba bɛ n ka fɛn bɛɛ minɛ bon ni musokɔrɔba y'o dɔn e ɲɛkun na kaban aw ye ɲɔgɔn taabolo ye kaban aw tɛ ɲɔgɔn nafa o gindo fɛn caman kɔni bɛ yen nin nɔ hali kilisi dɔw bɛ yen nin nɔ i t'olu si sɔrɔ kosɛbɛ n'o tɛ nin babi kilisi in filɛ ne ye nin sɔrɔ fɔ Kayi de Kayi Kayiba Jabate kosɛbɛ muso fɛ yen komi o ye muso misɛnnin ye n tun tɛ si foyi u taara n bila musokɔrɔba dɔ fɛ n bɛ si kosɛbɛ yanni ka bɔ n siyɔrɔ n b'u ka so furan k'o jɔsi k'u ka fiɲɛ na ka sɔrɔ ka taa n jatigila la kosɛbɛ o nana ka na ko ne ba k'e bɛ mun baara kɛ ne ko ne bɛ fini feere ko wa ne bɛ mayamagaya kɛ kosɛbɛ ko babi kilisi dɔ bɛ ne da k'i tɛna n ka o nkalon tigɛ ɲɛna k'e de kɔnna k'a ɲini ne fɛ ko n'o tɛ ne sira n'i ka dɛmɛ kuru k'a jɔ n'i wulila ka taa so bannen kosɛbɛ siga t'a la ne m'i bila yɔrɔ furan na n m'i bila fiɲɛ fa la o ye tiɲɛ ye ne ko babi e b'o ne ma joli ko babi ye tafe 3 500 ye kosɛbɛ ko mais tafe 3 ni 500 ale ka fiɲɛ fa wari o ale ka yɔrɔ furan wari ale t'o minɛ n bolo ko n ka na n'a tora hakili la ale b'a fɔ n ye ko mais ni n b'a dilan don min k'a fɔlɔ n yɛrɛ la n kana fɔlɔ mɔgɔ la kosɛbɛ ne tora a fɛ yen ne yɛrɛ ye dɔɔnin kalan n b'a sɛbɛn ka komi leçon ta k'a komi leçon ta n nana sala kuma na n ko musokɔrɔba n ko n bɛ se k'a dilan sisan ko n k'a dilan o y'a sɔrɔ n furulen yɛrɛ don n ye babi in dilan n yɛrɛ ye tiɲɛna babi in ka ɲi ne yɛrɛ b'a kilisi k'a dilan ka di mɔgɔ ma a ka ɲi fɔ fɛn min hali ni mɔgɔkɔrɔba y'a dilan a b'i kɛ komi denmisɛnnin de babi in b'o Tanawa a tɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ o kan min ye tulu fana ye n y'o sɔrɔ yan min an ka cɛkɔrɔba dɔ bɔra fɔ Kucala kana ko n'angala so an taara yɔrɔ a nana jigin an fɛ yen n tun b'o ka so furan an b'o ka baaraw kɛ n ye n gɛrɛ o la yɛrɛ n'o bɛ baro kɛ kosɛbɛ mais o kɔni b'a ta in diya fu la dɛ ko fɔ tafe 3 ani 1000 kosɛbɛ a y'a sɔrɔ n jiginnen kura don n ka lagare la n ye tafe 3 ni 1000 d'o ma o ye tulu in ju di yan tiɲɛ ni yɛrɛ la n ye tulu in dilan ka di mɔgɔ mɔgɔ ma a bɛɛ ko a ka ɲi k'a ka ɲi jago yɛrɛ la a b'i ka sugu ja wa i bɛ mɔgɔ min kun furu la a b'i diya tigi hali wolonen a b'i kanu don o la kosɛbɛ wa sigi yɛrɛ la mɔgɔ k'a t'i ye ni tulu in b'i bolo a b'i ye
kosɛbɛ ayiwa Tanawa faamuyali sɔrɔla o la Fune Modibo e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn i bɛ se ka conseil di maaw ma cogoya min na an ka ni débat in kɔnɔna na kuma janba tɛ ne fɛ bi parce que kuma min fɔra bi ni n'an fɛn fɛn ni lamɛn ka hakili to a la kosɛbɛ kuma in bɛɛ ba an bɛɛ i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la voilà bon quand même n kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ de tiɲɛ don taara ka segin mɔgɔ ka kan ka k'i yɛrɛ de kosɛbɛ mun t'i yɛrɛ la bon an ka laada ninnu an k'a minɛ ba la kosɛbɛ n'an y'a minɛ ba la a b'an nafa tiɲɛ don bon ka tila k'a yira fɛnɛ furu i n'a fɔ an kumara fɛn min kan mayamagayaw kosɛbɛ furu sira tɔgɔmaw nin bɛɛ bɛ furu de kɔnɔ donc furu fɛnɛ Ala de y'a dilan Ala de y'a dan k'a kɛ fɛnba ye donc furu an k'a minɛ an bolo fila la an k'a a jateminɛ an bɔra nin de la n'an y'a minɛ an bolo fila la kuma minnu bɛ fɔ ka baara kɛ n'o ye kosɛbɛ walayi furu a bɛ jidi ka taa fɛ de a tɛ kɛ tulonkɛfɛn ye n kɔni b'o fɔ jatigiw y'a mɛn parce que an ka jamana in danbe jamana don